nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ kasela Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan bi tarata novembre kalo tile 19 san 2024 kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Bayangara mara n'a filɛ ni Mali jamana camancɛ yan fan fɛ basigibaliya degun bɛ ka se muso camanw de ma u ka sigidaw kɔnɔ. O y'a to u ka bolola misɛnnin minnu tun bɛ kɛ u fɛ degun ka don o bɛɛ la. Tijani Wederago bɛna o lase an ma. Austral jamana ka dugujukɔrɔ cakɛda so min sigilen don jamana kɔnɔ n'a tun ɲangira Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sera ka dollar wari miliyɔn 160 sara Mali jamana ye min kɛra u ka l'impôt ko kun kan. Mama Keita ale ye sɔrɔ bosonikɛlaba ye bɛna an ka ɲiningaliw jaabi VOA Banbara ka bi jɛmukan kɔnɔ. Amérique jamana kan ya républicain ka jamanatigi kura min sugandira novembre kalo tile 5 kalata la Donald Trump bɛɛ a ka jamana fanga sugandili baaraw la hali bi. Matt Gaetz sugandira fɛ ka kɛ kiriko ministri ye Robert Kennedy Jr. ale sugandira ka bila kɛnɛya ministri so kunna ka fara maa caman wɛrɛw kan minnu sugandira ka bila Amérique ka duguduguliso CIA ani cakɛda wɛrɛw kunna. VOA Banbara bɛna o lase aw ma sɔɔni sisan a ka bi jɛmukan kɔnɔ a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ o sigilen ye ka bɔ studio 53 na Washington DC. Kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ. An bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la Bayangara mara la basigibaliya bɛ ka kɛ sababu ye ka musow ka bololabaarakɛ sira caman olu datugu min degun bɛ ka bi denbayatigiw caman kan nin waati in na. VOA Banbara tɔgɔ la Tijani Wederago ka bɔ Koro ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ o koɲɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. Donc u nana ni vitesse de te donc gɛlɛya b'u kan dɔw bɛ taa cɛncɛn de ta k'a feere ka walasa u k'u ka dahirimɛ sɔrɔ u bɛ wuli ka taa bin de bɔ ka na walasa u b'u ka dahirimɛ sɔrɔ u ka tɔɔrɔ kɔni an y'a ye u ka degun an y'a ye. N'a fɔ Umu Teli b'i da don a kuma na cogo min na Bajangara marabolo kɔnɔna na lakanabaliya kɔlɔlɔw kɔni binnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw de kan nin waati in na. Wa misalen tan tɛ fana Aminata Kansayi kabini sɔgɔma ale bɛ girin ka jɔ la Bajangara bɔlɔn fɛ walasa a bɛ se ka suman sɔrɔ cogo min na a kɔni seginna ka na so a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na ani foyi ma don Bajangara dugu kɔnɔ. Anw nana an tɛgɛlankolon an ka fɛn bɛɛ tora an kɔ an bɛ ka balo yan Ala ni maa ɲumanw sababuya la. Ni maa kuma dogolen ninnu dagayɔrɔ ani Bajangara dugu kɔnɔna n'a kɛrɛfɛlaw la i b'a ye k'a fɔ ko musolaka caman de bɛ yen minnu bɛ degun kɔnɔna na mun yɛrɛ bɛ tali kɛ baloko kɛnɛyako ale ni fɛn caman wɛrɛw la. An filɛ nin ye Yadiko Seiba ka dagayɔrɔ la a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na a b'a yira n na k'a fɔ ko ni kɛlɛ tɛ a ma sigi n'a ye k'a fɔ ko ale na kɛ dutigi ye nin waati in na. Denmisɛn minnu filɛ ka dumuni kɛ olu bɛɛ bɛ ne ka mara kɔnɔ dɔw taara baara kɛ foro la n sera ka dɔw tɔgɔ sɛbɛn ɲina kalan t'a la. Ni mara in kɔnɔna na maa kuma dogolen kura fara kɔrɔlen kan u bɛɛ lajɛlen jɛn bɛ fɛn kelen min kan o de bɛ tali kɛ gɛlɛya de kan ka o bɛna ta dɔw fana mana sigi gansan i n'a fɔ Fanta Dunyo musolaka caman de bɛ yen minnu kɔni bɛ girin ka jɔ la walasa u bɛ se k'u boloyɛlɛma sɔrɔ cogo min na ale kɛmɛ k'i wasa don nakɔ baara de la. Ne bolila ka bɔ an ka dugu la lakanabaliya de kosɔn yan n bɛ nakɔ sɛnɛ de kɛ walasa k'an ka denbaya ta ani k'an ka denmisɛnninw ka lakɔli wari k'o sara. An bɛ waati min na Bajangara marabolo kɔnɔna na temi yɔrɔ fara barokɛyɔrɔ ni bɔlɔlɔw sanfɛ i b'a ye k'a fɔ bɔrɔw bɛ tali kɛ kosɛbɛ Mali tigilakaw kɛn bɛ ka fɛɛrɛ mun sigi n'u kɔni bɛ ka ye mara in kɔnɔna na walasa ka lakanako k'o la sabati. Ne bi jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ne b'u wele hali bi an kɔni mago bɛ lakana de la an mago bɛ lakana la an mago bɛ musow ka dɛmɛw fana na parce que ni dugu lakanana basigi bɛ na bɛɛ hakili bɛ sigi an mago bɛ u ka musow fana dɛmɛ walasa u hakili ka sigi u bolola cogo min na ka na. An filɛ nin ye Bayangara rond-point na yan nɔ n'i ye yan yɔrɔ in munumunu i bɛ tɛmɛ ka taa Seware walima n'i taara Kiniyanfan na i bɛ munumunu ka taa Koro ka fɔ Burkina Faso o frontière la. Bayangara rond-point o ye dugu taamasiyɛla ɲuman dɔ ye bawo dugu yɛrɛ tɔgɔ bɔra o de la ni Bajangara n'a fɔ a ma ko Kunanba ni aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sanfɛla la. Waati jan nin kun ye Bayangarakaw ani Bayangara mara bɛɛ lajɛlen jigisɛmɛ jiri dɔ ye
seko ni dɔnko fan fɛ nka lakanabaliya bɛnbaliya kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya ye nin mara in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya mun binnen bɛ musolakaw kan nin waati in bɛɛ lajɛlen kɔni ka laɲini de u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ bɛɛ ni kelenya ka segin ka na nin yɔrɔ kofɔlen na walasa bɛɛ lajɛlen ka segin ka taa i ka yɔrɔ la Tijani Witrago kabini Baɲaŋara rond-point na Bɛɛ Banbara o tɔgɔ la. Mali Australie jamana ka dugujukɔrɔ cakɛda so min sigilen don jamana kɔnɔ ni a baarakɛla mɔgɔ 7 tun minɛna jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka sabu kɛ lɛnpokow ye. Kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko ni cakɛda so in sera ka dollar wari $160 sara u ka lɛnpo kun kan ka di Mali jamana ma. O nɔgɔni fɛ bi VOA Banbara ye wele bila Mahamadu Keita ma ni ale ye sɔrɔ ani ɲinini busoninkɛla ye dugujukɔrɔ kow fanfɛla la ka bɔ Bamakɔ. A b'an bolo ni waati na nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Dr Keita i n'u la. An y'a mɛn nin tile 2 laban in na ka fɔ cakɛda so min sigilen don dugujukɔrɔ nafa bɔli ko kun kan ni o ye Australie jamana ta ye k'olu ye nafolo kasabi labila min sera fo dollar wari $120 ɲɔgɔn ma ka di Mali jamana ma lɛnpokow kun kan. O kunnafoniw aw ye dɔ sɔrɔ o la cogo di? Ayiwa an fana y'a mɛn ne yɛrɛ y'a mɛn télé de la i b'a dɔn ko nin tile damadɔ in na société australienne n'o a b'a fɔ ma ko Resolute ani gouvernement malien o tun bɛ sigi ka fɔ la l'impôt minnu kan ka sara société fɛ Mali gouvernement ye o tun bɛ kan ka sigi ka fɔ kɛ o kan mais u tɛ caman dɔn a la mais n kɔni b'a dɔn impôt min kan ka sara n'o ye $160 million ye Mali gouvernement ye bɛn kɛra fan fila bɛ bɛnna kan ka fɔ u kan ka sara bon n'a sarala o wari o kan ka don Mali waganɛba de kɔnɔ n'an b'a fɔ Mali budget kɔnɔ n'a donna Mali budget kɔnɔ a nafa bɛ se maliyɛn bɛɛ de ma parce que wari min mana don budget kɔnɔ a bɛ kɛ Mali sɔrɔdaw a bɛ don o de da fɛ comme par exemple ni ko ko ka fonctionnaire sara fonctionnaire bɛ sara Mali budget de la donc wari n kɔni b'a dɔn a nafa bɛ se Mali ma a nafa bɛ se malidenw bɛɛ ma n bɛ se ka min fɔ o kan o y'o ye. Ayiwa hali bi an bɛ to ni nafolo kun kan n'o ye dollar wari $160 ye min sarala Mali jamana ye Australie ka nin cakɛda so fɛ. An y'a ye nin waati laban ninnu na gɛlɛya donnen don fɛn caman na jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ da dumunifɛn ko ye fo ka se kuranko yɛrɛ ma min gɛlɛya ka bon nin waati in na kosɛbɛ. E yɛrɛ ka hakilina la nafolo in a bɛna se ka kɛ fiɲɛbɔda ye o ko ninnu fan fɛ jamana ma wa? Nafolo fɛn fɛn n'a a donna Mali jiginɛba kɔnɔ Mali waganɛ kɔnɔ n'o ye budget ye a b'a dɔn Mali sɔrɔda caman o bɛ sɔrɔ l'impôt ninnu fɛ n'an b'a fɔ fiscalité o ye impôt ni redevance ni taxe ni fɛnw Mali sɔrɔda caman ye o de ye donc fɛn fɛn n'a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la k'a don impôt ta sira fɛ jamana jiginɛba kɔnɔ a nafa bɛ se maliyɛnw ma parce que gouvernement mago bɛ wari la ka baara kɛ n'a ye baara boloda ka ca saradilaw bɛ yen kurankow bɛ yen saraw bɛ yen lakana bɛ yen donc fo wari de ka don Mali waganɛba kɔnɔ Mali gouvernement ka se ka nin baara ninnu kɛ n ta hakili la $160 ye dollar min n'a donna waganɛba kɔnɔ a bɛ se ka gouvernement dɛmɛ ka baara caman kɛ. Ayiwa e hakili ye mun ye sisan Mali jamana ka dugujukɔrɔ nafolo cakɛda nafabɔ siraw o politiki sariya siraw kura minnu ni o taara jamana fɛ o kun kan? N kɔni b'a dɔn ni san damadɔ in na an ye yɛlɛma caman don Mali dugujukɔrɔ fɛnw olu taabolow la n bɛ se k'a fɔ 2023 ye kɔrɔ nin an ye Mali gafeba min ni ale de bɛ dugujukɔrɔ fɛn bɛɛ kun kan n'an b'a fɔ ma ko code minier an ye yɛlɛma don o la fɛn caman don yɛlɛmana code minier kɔnɔ o yɛlɛma in
a bɛ wolo ni mun ye a kan ka wolo ni gouvernement malien o ka sɔrɔ o bɛ caya cogo min a bɛ wolo n'o de ye yɛlɛma ninnu jɔna code minier kɔnɔ pour que gouvernement ka sɔrɔ o bɛ se ka caya cogo min n'o bɔra yen maliyɛnw an ka dugujukɔrɔfɛnw u bɛ se ka a nafa bɛ se ka se an ma cogo di parce que maliyɛnw n'i ye maliyɛnw ɲininka sanu min bɛ kan ka bɔ Mali kɔnɔ a nafaba bɛ kan ka ye maliyɛnw ka vie kan donc code minier nin a kɔnɔna fɛn caman n'i y'a a bɛna nafa caman de lase non seulement gouvernement ma mais malidenw yɛrɛ fana ma parce que malidenw bolo bɛ don dugujukɔrɔfɛn ninnu a bɔli u caman bolo bɛ don o la o bɛ se ka kɛ Mali entreprise ye a bɛ se ka kɛ kɛnyɛrɛyew mɔgɔ wɛrɛw ye an bɛɛ bolo bɛ don dugujukɔrɔfɛn ninnu u bɔli kɛcogo la donc yɛlɛma ninnu a kun tɛ dɔwɛrɛ si ye pour que dugujukɔrɔfɛn min bɛ bɔ Mali la a nafa ka se Mali gouvernement ma a nafa ka se maliyɛnw yɛrɛ ma a kunba yɛrɛ de ye o de kosɔn code minier an y'a falen 2023. Ayiwa ni diyara an ye kosɛbɛ Dr Keita an ka foli b'i ye nin tun ye Dr Mahamadu Keita ale ka laseli ye sɔrɔ dugujukɔrɔ nafolo kunkan o wolomalikɛla don ka bɔ Bamakɔ an ka foli b'a ye an bɛ to Bamakɔ jatalaw ka fɛrɛkɛnɛba belebele min n'o bɛ sigi san o san farafinna gunkana denw fɛ n'a bɛ wele ko Biennale de la photographie africaine na o daminɛna Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔ Bamakɔ min bɛna to senna kalo 2 ɲɔgɔn bɔɲɔngo VOA Bambara ka ciden min tun b'o kɛnɛ kan o ye Mariam Kuyate a ye kunnafoni minnu sɔrɔ ani jaw an k'o lajɛ. An bɛ Bamakɔ Musée National de kɔnɔ ni waati in na ka kɛɲɛ ni jatalaw ka sanfila kunbɛ ye n'an ko min ma ko Biennale de la photographie o siratigɛ la sa farafinna fototala caman de bɛ yan nɔ yaasa ka se ka u ka dɔnko ani seko fara ɲɔgɔn kan yala fototalaw olu bɛ nafa sɔrɔ u ka baaraw la Mali jamana kɔnɔ wa n'an ma ɲɛ téléphone clé o kɛla sababu ye an bɛɛ lajɛlen kɛla fototala ye. Fototala caman ye problème sɔrɔ subahana mansin ninnu nali la parce que a kun b'olu kun na mansin kura minnu bɛ na la olu tɛna ni ko nafamaw ye donc an bɛ tila ka segin kɔrɔlenw de ma olu tora kɔrɔlenw na olu ma taa ɲɛfɛ kura minnu nana o bɛnna ni anw fana denmisɛnninw tile an ye fana ye kura ninnu ta k'a yɛlɛma ka a bila an yɛrɛ ka mara kɔnɔ an sago la donc an bɛ ka kabako kow kɛ n'a ye maintenant sisan parce que phototala man ka tɛ k'i sigi k'a fɔ ko téléphone nali tɛ foyi kɛ photo la a tɛ foyi tiɲɛ photo ye donc a bɛ dépend dɔrɔn ni min nan'i ma i b'a a lajɛ n kan ka baara kɛ n'a ye cogo di ka n yɛrɛ nafa n'a ye cogo di donc a bɛ ten de sinon a tɛ kɔlɔlɔ foyi lase anw ma. Don o don mɔgɔw bɛ wolo don o don mɔgɔw bɛ sa don o don appareil kuraw bɛ bɔ don o don téléphone kuraw bɛ bɔ téléphone a tɛ se ka appareil mako sa ni ne yɛrɛ ɲininka n tɛ kuma mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la n bɛ kuma ni n tɔgɔ de ye ne kɔni téléphone kɔni n m'a fɔ n tɛ photo ta ni téléphone ye dɛ n ka téléphone photo ta a ka suma appareil i bɛ se ka yɔrɔ jan dɔ sama téléphone na i tɛ se k'o kɛ. Nka n'i ye jateminɛ kɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ jatala caman de y'a jira k'a fɔ k'u y'u bolo bɔ nin baara in na ka sababu kɛ ko a nafa ka dɔgɔ yala an minnu bɛ jaw ta an ka téléphone kɔnɔ ani jatalaw yɛrɛ olu ka photo bɔlenw ye kelen ye wa. Bon bi ni ne kɔni ɲininka téléphone photo ani appareil photo olu tɛ se ka kɛ kelen ye parce que appareil photo i bɛ se ka mɛn n'a ye mais téléphone photo o ye joona joona ko de téléphone i bɛ se k'a ta dɔrɔn ka taa cari bon appareil mɔgɔ min taara ka appareil san 1000 la o tigi b'a ka photo ta a b'a labɛn de labɛn cogo de bɛ photo la hali ni nin ye téléphone photo ye nin ye appareil photo ye photo dɔnbaw b'a dɔn. An ka kalan kɛ fɛn o fɛn n'i donna a la i ka kalan i k'a ɲɛɲini kana don a la ko mɔgɔw b'a la ko wari bɛ sɔrɔ a la m'a kɛ tan kan'o kɛ kalan kɛ i k'a ko ɲɛɲini i k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ joolenya kɔnɔna la. Yaasa fotoko baaraw yɛrɛ ka se ka don ba la an ka jaw yɛrɛ ka se ka lafasa denmisɛnnin minnu y'u sen don fotota baaraw la dɔ ka fara olu ka dɔnniyaw kan o ye nin biennale in ta ko 14nan o sigikun ye
min yɛrɛ daminɛna Bamakɔ yan nɔ novembre kalo tile 16 a bɛna kuncɛ janvier kalo tile 16 san 2025 Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la. Nin bɛna don an ka jɛmukan tako filanan kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ani radio fiɲɛ siraw kan aw kan bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sama don dɛ a ci limanaw fana ma. Ka segin ka na aw ma an ka kumaso kɔnɔ an ka foli b'aw ye k'a lase aw ma aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura kunnafoni de la min bɛ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Duniya sengola jamanaba 20 ni u ka tɔn bɛ wele ko G20 olu ye u ka lajɛrɛ belebele sigi sen kan bi tarata Brésilkaw ka jamana faba kɔnɔ n'o ye Rio de Janeiro ye. George Atino ale b'o kunnafoniw lase an ma. Sɛbɛn bɛ welekan de bɔ ka ɲini diɲɛ jamanabaw fɛ ko u ka jɛ ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ani fana k'u ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na ka se ka dɛmɛ kɔni lase Gaza kɔni dugudenw ma ni ka fara o kan dan ka se ka sigi cogo min na Ukraine kɛlɛ la nka sɛbɛn kɔni ale bɛ kuma bakuruba de la nka a ma ko kɔni pereperela tigɛ n'i y'a jate minɛ i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ jamanabaw kɔni ni welekan kɔni ma kɛ u bɛɛ lajɛlen fɛla kɔni ye kelen kelenna nka sɛbɛn ale bɛ a ɲini fana ko ka se ka l'impôt kɔni sigi diɲɛ waribatigi milliardaires kan ani fana ko ka se ka ONU kɔni conseil de sécurité ni o kɔni ye ONU ka diɲɛ lakanako kankɔrɔ sigi jɛkulu ye ko ka se ko walakata ko bɔ jamana 5 la diɲɛ jamana wɛrɛw olu dɔw ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ yen tile 3 a lajɛrɛ kɔni mun kɔni kɛra o daminɛ la sigasiga tun bɛ kodɔnlaŋanaw dɔw la k'a fɔ ko Brésil jamana ɲɛma ni ale bɛna se ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na bɛnkan kɔni ka se ka sɔrɔ diɲɛ jamanabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kun kɛ mankanw ye arabu jamanaw ka gun kan fo ka taa se Ukraine ma Argentine yɛrɛ tun ye jalaki dɔw bin k'a fɔ ko dɔw lajɛra ni ɲɛ mun ye k'olu tun ma jɛ ni o ye États-Unis jamana ɲɛma Joe Biden ale tun ye yamaruya mun fana di Ukraine ma ko o bɛ se ka mugujugu fili dɔw kɔni kɛ mun bɛ se ka taa se fo Russie ma o fana kɔni jɔyɔrɔ kɔni bonyana kɛrɛnkɛrɛnna lajɛ in sen fɛ Russie jamana ɲɛma Vladimir Putin yɛrɛ ale ma ye G20 diɲɛ jamanabaw kɔni ka lajɛ in kɛnɛ kan nka a y'a ka kɔkanko minisiri Sergei Lavrov o de bila ka taa diɲɛ jamanaba 20 kɔni jɛra n'a ye k'a fɔ ko Ukraine kɔni ko masiba b'a la ka se o duguladenw ma nka u ma sɔn ka u bolodengɔni kɔni ɲɛsin Russie ma. Ameriki jamana kan ya jamanatigi kura sugandili min sugandira kalata la novembre kalo tile 5 n'o ye Donald Trump ye bɛɛ ka a ka jamana fanga maaw sugandi dɔɔni o ka sɔn Matt Gaetz ale sugandira ka bila kiriko ɲɛmɔgɔya la Robert Kennedy Jr ale kɛra kɛnɛya minisiriso ɲɛmɔgɔ ye nin waati in na a bɛ ka minisiriso caman o ɲɛmaaw sugandi ni ka fara Ameriki dugudugoliso CIA o cakɛdaso ɲɛmɔgɔ kan Naman Jara VOA tɔgɔ la. Mɔgɔ min tɔgɔ Tulsi Gabbard ni wasaden kɔrɔ tun do États-Unis a sugandira jamana kuntigi kura Donald Trump fɛ ka kɛ cakɛda min bɛ kunnafoniw di jamana lakanako kan o ɲɛmɔgɔ ye. Tulsi Gabbard ka sugandili sankɔrɔtara kosɛbɛ jamanadenw caman fɛ. Here is the choice that we have. An ye min sugandi an ka nafa b'a bolo bawo n'an tun wotera Kamala Harris ye o kɔrɔ an b'a fɛ ka taa ni kɛlɛ ye min bɛ sen na diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fana a bɛ diɲɛ kɛlɛba sabanan lawuli wala Donald Trump sugandili de kɔrɔ ka kɛlɛ ban diɲɛ kɔnɔ a kana kɛ tugun. Tulsi Gabbard ni démocratiw ka politiki tɔn mɔgɔw tun do
a ye Donald Trump sankɔrɔta kosɛbɛ a ka campagne in kɔnɔ wa a nana jama ɲɛna n'a ka programme ye. Ne bɛ waso bi ni jamanakuntigi Trump ka baarake ɲɔgɔnya ye. O de kama anw fasodenw wotera a ye walasa a ka segin ka na Maison Blanche la. A ka Amerika jamana setigiya d'a ma ko kura. Républicains ni démocrates ka wasadenw diminen tun do tulisi kɔrɔ bawo a ye ja dɔ bila bololosiraw fɛ n'a bɛ ka jira ko États-Unis ye marifa juguw di Ukraine jamana ma u ni Irisi kɛlɛ in na i n'a fɔ Irisi marabagaw yɛrɛ y'a fɔ cogo min na. Nka Ameriki kunnafoni cakɛda y'a jira ko tiɲɛ tɛ kuma in na. Républicains ka sénateur min tɔgɔ Mitt Romney fana ye tulisi gabaara dɔ kuma in nkalontigiya. Mɔgɔ caman tun ye tulisi kɔrɔfɔ fana ko bawo ani Siri jamanakuntigi Bashar el-Assad ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔfagaw ni kɛlɛw jalakiliw bɛ Bashar el-Assad kan. Nka a y'a yɛrɛ lafasa o la bawo ko n'i bɛ hɛrɛ de nɔfɛ k'a ka kan i ni minnu bɛ kɛlɛ la a ka kuma ɲɔgɔn fɛ. Min ye John Ratcliffe sugandilen ka kɛ Ameriki ka lakana cakɛda min tɔgɔ CIA o ɲɛma ye a jirala ko basi foyi t'o la bawo a tun bɛ kunnafoni di cakɛda ɲɛmaya la Trump ka sarati fɔlɔ kɔnɔ. Nin ye John Ratcliffe ye a tun bɛ fara kunnafonidiso cakɛda jɛkulu mɔgɔw kan waati min wasabulon kɔnɔ. Are either of you here today to assert there was aw dɔ bɛ yan bi walasa ka mɔgɔw dɔ jalaki kojugu kɛ la wa ka ɲɛsi fanga ma a ye dɔ tɔgɔ fɔ. Ratcliffe ye Trump ka danayamɔgɔ dɔ ye san 2019 la wasadenw kɛlen k'a fɔ a ka sen bɔ kunnafonidi cakɛda ɲɛmaya cɛbaw lisi kɔnɔ Donald Trump y'a kokɔrɔma dɔn kosɛbɛ. Kunnafonidisow tun bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min dɔn a tilennen tɛ kosɛbɛ k'a sɔrɔ a ɲɔgɔn tɛ. John Ratcliffe kɛlen ka kɛ kunnafonidi cakɛda ɲɛma ye États-Unis o waati la a ye layidu ta wasadenw ye k'a bɛ baara kɛ tiɲɛ kan. A tun fɔra waati min fana ko Irisi sen tun bɛ États-Unis kalataw la min y'a to Trump kɛra jamanakuntigi ye a ka sarati fɔlɔ la a ye dansigi o kuma la bawo ko Iran, Irisi ani Chine u si ma deli k'u sen don kalataw la États-Unis. There is nothing more sacred foyi tɛ an ka jamana kɔnɔ min tilennen don ka tɛmɛ an ka bidifanga sariya taabolo kan. Donald Trump ka danaya bɛ a ka masurunyamɔgɔw de kan ani mɔgɔ minnu sanga wulilen don walasa Ameriki kunnafonidi cakɛda bɛ cɛsiri minnu kɛ a ka kɛ o ɲɛma ye a ka san 4 nataw la fanga la États-Unis. Karido n'o bɛnna novembre kalo tile 17 ma Gawo juma misiriba min bɛ wele ko mosquée Koueti o imamba n'o ye imam Sheikh Omar Almadi ye ale fatura Gawo dɔgɔtɔrɔsoba la ka si to san 77 la a ka suturaliw kɛra kunun tɛnɛ Gawo dugu kɔnɔ. Ni imamba in ka fatuli k'a bɛna sɔn ka kɛ degun ye Gawo kadenw ma ka sabu kɛ a ka baara ɲuman min dɔ tun bɛ tali kɛ bɛn o ladilanni ka dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ. George Atino VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase. Kunnafoni bina novembre kalo kile 17 san 2024 sɔgɔma joona k'a fɔ ko Umar Almadi ni ale ye Gawo misiri min bɛ wele ko Kuwait o imam ban ale de daɲɛna. Karamɔgɔ ale yɛrɛ ye mɔgɔw laseli daminɛ ni misiri la san 1996 waatiw la. Kabini a ka daɲɛni kumaw fɔra Gawo dugu kɔnɔ min ye Gawo mɔgɔba caman ani association caman ye communiqué kɛ walasa k'u ka saɲɛfɔliw kɛ i n'a fɔ Fédération de résistance civile de Gawo min bɛ wele ko Forge k'a yira k'a fɔ ko nin karamɔgɔ misaliya kun don Gawo dugu kɔnɔna na. Anas Maïga, Forge. Pour nous autres plus jeunes an minnu ye sifinw ye n'an jijalen don ka Gawo ani Gawo dugudenw kɔni lafasa an facɛ tun don maa tun don mun b'an bilasira wa a tun bɛ an ladi a tun bɛ misaliya ɲumanw di an ma sabula a tun jijalen don Gawo siyaw ani sigidalamaw bɛɛ lajɛlen kungo la wa san 2012 waati gɛlɛnw la a kɔni ye a to maaw sera ka to Gawo wa an sera k'an jija k'an yɛrɛ lafasa an ma sɔn k'an yɛrɛ to jatigɛwale binganikɛlaw olu ka bolo kan wa maa tun don mun tun bɛ jama kɔni bila sira ɲuman kan maaba yɛrɛ de tun don Gawo mun y'a to kojugu o ma se ka kɛ Gawo mara kɔnɔna la. À nous empêcher de
frôler les pires. Umar Al-Mahadi Gao dugu konana uba wele ko mɔgɔ be ji ke tasuma la Gao dugu konana ay wili ka jo caman ke ma caman ani communauté caman ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbaliyaw la walasa ko gɛlɛyaw ban bɛn ani sabati mun be Gao dugu konana caman bɔra tiɲɛ kan sabati de la mɔgɔw ka fɔ la Mohamed Ahmed Sherifion ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ ma tun don mun kɔni tun kalanna kosɛbɛ dɔnniba tun don wa a ka wajulu sira fɛ a tun bɛ bɛn de sinsin Gao duguladenw ni ɲɔgɔn cɛ ma do kɔni mun yi jija sabula a y'a to kɛlɛw kɔni o ma wuli Gao dugudenw olu ni ɲɔgɔn cɛ Gao sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'i banba o la kosɛbɛ mɔgɔw b'a fɔ Gao kɔnɔna ko a da tɛ don politiki kuma la nka a bɛ solution sɔrɔ problème caman la mun bɛ don communauté ni ɲɔgɔn cɛ ale kun ye président de l'équipe régionale d'appui à la réconciliation o ye jɛkulu ye mun bɛ baara kɛ walasa bɛn ni sabati ka se ka sigi Gao kɔnɔna na Haut Conseil islamique ale ni imamu ka jɛkulu mun bɛ wele ko limama a bɛ baara kɛ olu de la fo ka se a fatu waati la Imadidine Umar Diallo VOA Bambara Gao. Sisan an bɛna don farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔ ɲɔgɔndanba min n'a bɛ ka wele ko CAN Maroc san 2025 o bɛ senna ni waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi Bamakɔ dugu kɔnɔ Mali ani Eswatini olu ka kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Saka Tarawele bɛ yen ale bɛ n'o kunnafoniw lase Saka. Mara binula VOA lembaw ku bɛɛ lajɛlen fo k'u tulo bɛ VOA de la an bɛ stade 28 mars la Bamakɔ y'a fɔ cogoya min na kabini nɛgɛ 16 waati Mali bɛ ka Eswatini bisimila CAN Maroc bakɛmani juru éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndanw tile wɔɔrɔnan na laban don an bɛ bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la waati min na Mali tun ye se tun bɛ Mali bolo ka ɲɛsin Eswatini ma ka da kan Mali ye celu 4 don ka tugu ɲɔgɔn na sanga wolonfilanan na o kɛra El Bilal Touré ka du ye n'o ye celu ye ka Eswatini jɔ lamaga an bɛna ye fana sanga tɛrɛ wolonfilanan na Nene Dorgelès ale bɛna Mali ka jɔ celu filanan don fo ka se sanga mɔni fɔlɔ ma ale kelen bɛna jɔ sabanan don n'o ye Nene Dorgelès ye Mali bɛ to celu 3 la Eswatini kalanbolo sanga bilenni filanan na sɔɔni ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la min ye celu 4 ye Mali bɛna don Kamuri Dunbiya Sababula Mariam Traoré. Ayiwa ni waati in na I y'a yira k'a fɔ ko aw bɛ filanan kɔnɔna la an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na ka lase aw ma ka fɔ nin de bɛna dansigi an ka bi jɛmukan na min labɛnna sanu fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ I kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la I bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen I b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ I b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ I tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ I kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min ma ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ.